walasa ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya o ɲɛnamaya i ka dɔn kulu dɔ farala ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ sigi sen kan n'u ko ale ma ko challenge citoyen 22 septembre o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye maliden bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen ye ka nin don in ɲɛnamaya i n'a fɔ fɔlɔ la a tun bɛ kɛ cogo min na Jean da ko ale kɔni a b'a da don la k'o ɲɛfɔ an ye. Projet min n'an b'a kuma na n'o ye challenge citoyen 22 septembre anw ye a laɲini kɛ ka nin waleya ninnu sigi sen kan sabula an y'a ye k'a fɔ Mali bɛ 22 fêter cogo min na sisan ani fɔlɔ la kelenw tɛ. Fɔlɔ la an hakili b'a la ni 22 tun bɛ kɛ a tun bɛ se ka dɔgɔkun kelen kɛ an b'a ɲɛnajɛw sigi dugu kɔnɔ u b'a ɲɛnajɛ sigi dugu kɔnɔ donc yiriw tun bɛ peinture bozow tun bɛ ɲɛnajɛ kɛ ji sanfɛ sokurusiw tun bɛ kɛ fɛn caman tun bɛ kɛ fɛti belebele tun don aw tun bɛ président ye défilé la voiture la a tun bɛ fan bɛɛ mais bibi in na o tɛ ka kɛ o dabila la bon an ye ɲininkali kɛ mun de la o dabila la donc bɛɛ y'i ta fɔ mais anw y'a ye k'a fɔ fasoden ɲumanya mɔgɔw b'a fɔ da la mais dusukun a kɛwalew a tɛ ye donc an fana y'a lakuraya an hakilina n'an ka ŋaniyaw la depuis salon ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ pour que 22 ka ja il faut que an bɛɛ ka an ŋaniya kɛ kelen ŋaniya bɛ kɛ kelen a bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn na fɔlɔ bɛɛ ka lajɛ ka drapeau kelen siri i ka da la ni drapeau kelen sirila bɛɛ ka da la bibi na o b'a yira déjà ko an bɛɛ ye fasoden ɲumanya waleya dɔ kɛ parce que ni drapeau siri ka da la n'u m'a fɔ k'i ye maire u b'a fɔ k'i ye dugutigi mais n'an bɛɛ lajɛlen ye drapeau siri an ka bulonda la a bɛ fɔ ko karisa ka fasoden ɲumanya a bɔra kulonkɛ la sisan de. Laɲini wɛrɛ min bɛ nin sifinaka ninnu na ni bɔlɔlɔw sanfɛ an b'a ye k'a fɔ u kɔni maa caman kɔni kɛlen don k'u ka nin waleya in ka ale fo o de ye halisa malidenw k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Jean da ko. Bɛɛ lajɛlen k'i ka du kɔnɔna nettoyer ani k'i ka du kɔnɔna k'o dalala k'o fana furan kɔrɔlen o tun bɛ kɛ Bamako fan bɛɛ quartier dɔw b'a kɛ hali bi mais sisan bɛɛ bɛ y'i ka du furan dɔrɔn k'a da o yɔrɔnin ma dalala ninnu tɛ furan ten f'i ka o kɛlɛw kɛ bon an ko challenge kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen k'o waleyaw sigi sen kan k'i ka du kɔnɔna furan ka dalala furan ka drapeau kelen siri ka da la ka yiri kelen turu n'i b'o wele ko 22 septembre yiri donc i bɛ hakili t'o la donc yiri ninnu o b'a to suma bɛ sɔrɔ an fɛ o b'a to défi climatique an fana bɛ an niyɔrɔ don o kɛlɛw fana na. Dawuda Tekete n'ale ye kunnafonidila ye n'a tun bɛ ORTM na n'a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi n'a ye gafe caman sɛbɛn Mali jamanakuntigi fɔlɔ kan bɔlɔlɔ siraw sanfɛ an b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ ka malidenw wele u ka nin waleya in kɔni u ka a don ba la Dawuda Tekete. An b'a ɲini malidenw bɛɛ fɛ u sigiyɔrɔ mana bɛn yɔrɔ yɔrɔ ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan 22 septembre don bɛɛ ka i ka fasoden ɲumanya yira ka drapeau dɔ bila i ka so da la min b'a yira k'a fɔ i ye maliden de ye i hakili bɛ Mali la i hakili bɛ malidenw na wasa bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali ye jamana min ye danbe jamana don hɔrɔn jamana de don. Donna nataw la ni sifinaka ninnu u bɛna kunnafonidilaw wele ka taa lycée technique la i k'a dɔn k'a fɔ so min yɛrɛ kɔnɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya o dira a ma ka taa kunnafonidi kɛ u ka nin waleya in kan Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.